France Mali kɔnɔna la yan nɔ France États-Unis Europe fan bɛɛ lajɛlen ka taa se Espagne ani Italie ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati ale cogoya la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 31 san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka jamana ɲɛma ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ale tɔgɔ la an ka gouvernement ɲɛma ni o ye Général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni ye bɛna i kunda bi juillet kalo tile 31 san 2025 kana se août kalo tile 8 ma san 2025 a bɛna i kunda Osaka jamana o kan ni o ye Japon ye ale ni Agabat jamana kɔni kan ni o ye Turkmenistan jamana o ye a bɛna taa o kansan fɔlɔ a bɛna taa fɛn min na sa o de ye ka taga japonɛw ka jamana ɲɛmaa ka wele kɔni ni ka o jaabi min n'a tilen ka an ka jamana kɔni ka ale wele exposition universelle min ni a bɛna kɛ san 2025 o kɔnɔna la n'a bɛna daminɛ bi juillet kalo tile 31 san 2025 ka taa kuncɛ août kalo tile 4 san 2025. Ministre ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale kɔni welelen do bi kiri tigilama olu ɲɛma ni o ye cybercriminalité an ka faba kɔnɔna la bi juillet kalo tile 31 san 2025 nɛgɛ kaɲa 10 kɔni o wagati in na a welen do ko wɛrɛ de kɔni na min ni ko tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni o tɛ kelen ye. Orange Mali cakɛla 151 minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni gɛnna ka bɔ Orange Mali ye ale baara la u kɛlen do ka kunnafonidilaw ni ka olu wele sibiri natɔ août kalo tile 2 san 2025 bourse travail ale kɔni kɔnɔna la min n'u u bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw olu ye u ka kow kɔni olu lahalaya la u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kiiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baarakɛlaw ka hakɛw kɔni sɔrɔli ma olu kɔni ma se ka koba bɔ olu ka nin ko in yɛrɛ kɔni ale la ko tagalen ɲɛfɛ kɔni fɛn min ye cour d'appel ye u kɔni bɛna u kunda o de kan ni ka taa u ka damaga sɛbɛn kɔni ka a don yen nɔ. Dɔ farala Kayikaw ka couvre-feu ale kuntagala kan ni tile 30 kɔni a bɛna daminɛ août kalo tile fɔlɔ san 2025 ka taa cɛ août kalo tile 30 san 2025 su nɛgɛ kaɲa 10 o wagati ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 o wagati ma bolimafɛn minnu kɔni yamaralen don ni ka ye nin waati kofɔlen kɔni na o ye an ka finitigilakaw ka bolimafɛn ani ka taa se bolimafɛn bɛ banabagatɔw ta tile la ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow kɔni na. An bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ juillet kalo tile 11 ka taa se a tile 21 ma san 2025 u ka commissariat min bɛ yen nɔ ni o ye 2e arrondissement ye Sikasokaw olu fɛ yen nɔ ale commissaire ni o ye Mohamed Jakite ka taa se a ka dangan kɔni ma ni o ye Abubakar Se Kamara ye olu kɔni ye tɛgɛ da maa 9 kɔni kan ni maa ninnu ka baara kɔni tun ɲɛsinnen tɛ fosi ma o de ye suyɛni ani bingani wale kɔni tɛgɛ dar'u kan wagati min na sa u ye bolimafɛn sen 7 ni ka o de sɔrɔ u bolo sigana talen do ka bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni ni ka olu sɛgɛrɛ ka taga se moto clés olu ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka taa se pièces détachées bolimafɛn ka taa se pièces détachées olu ma téléphone 2 fɛnɛ o yer'u bolo o ni bololaminɛ wɛrɛw u y'o minɛ ni ka u di kiiri tigilamaw ma. Mamadu Awa Gassama ni ale bɛ Ivoirien ka jamana o kɔnɔna la nin wagati na n'a bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo ka sababuya kɛ k'a ye kumafɔbali dɔw kɔni ni ka o ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔni o ma o siratigɛ la sa Côte d'Ivoire ka gouvernement ka kuma lasela ale bɔra k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye passeport ye ni o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye o min kɔni bɛ Mamadu Awa Gassama bolo ko passeport diplomatique kɔni tɛ passeport min bɛ a bolo ko o passeport in k'o ye bololabaarakɛlaw ka passeport de ye. Sura juillet kalo tile 30 san 2025 an ka faba kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa zone industrielle la ale sira kan Sotiba fɛn min ye su nɛgɛ kaɲa 22 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na sa courant fil kɔni ale de bɔra ka bin ji kɔni o la min ni a kɔni kɛra sababu ye ni ka maa dɔw yɛrɛ kɔni ka olu bɔnɛ u ni na a kɛra sumapilida kɔni o la nin courant fil in yɛrɛ kɔni ye courant kun fanga ka bon a la kosɛbɛ fɛn min ye moto taxi tigi dɔ yɛrɛ kɔni ye ani maa dɔ kun bɛ ale kɔfɛ olu
kɔnɔna kana don nin kuran in yɛrɛ kɔnɔna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na o nin kɔni o tora la o kɔfɛ fɛnɛ maa dɔ fɛnɛ kɔni tun bɛ bolimafɛn sen fila la ni o ye moto ye o fɛnɛ kɔni nana kana don nin kuranji in yɛrɛ kɔni ale la jakarta de kɔni tun bɛ ale bolo ka jakarta kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni o jenna maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna olu ta ni ka taa n'olu ye lapitaniso la hali n'o y'a sɔrɔ u nimatɔ la u kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔngokaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye bingani wale kɔni taara ka u ka église catholique kɔni ni ka u sɛgɛrɛ u ka jamana kɔnɔyan fanfɛla fɛ a taara ka u sɛgɛrɛ fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔw yɛrɛ de kɔni ye a kɛra sababu ye ni ka maa 47 ka olu de kɔni bɔnɛ u ni na o ni kɔni ale ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko a kɛra juillet kalo tile 27 ka dugu jɛ juillet kalo tile 28 na san 2025 a kɛra commandant ale be u ka jamana kilebiyan fanfɛla o fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa buniya nin kɔni waleya jugu in kɔni ale kɛlen fɛn min ye a jamana alisilamɛw ye olu kɔni fɛnɛ bɔra ni ka u ka hakilina kɔni ka o fɔ ka taga se fintigi gansan maaw fɛnɛ kɔni ma Burkina Faso ka ulu feno ma bayirika caman de kɔni bɔra minnu n'u ye fini jɛman kɔni ni ka o do u kana ka tasi blake ka ɲɛsin u baden kɔni ma min kɔni ni ale bɔnɛna ani na Côte d'Ivoire jamana kɔni o kɔnɔna la u ye u kunda Côte d'Ivoire lasigidenso min kɔni bɛ u ka jamana ale kɔnɔna la ni ka u kunda in ka kɛra kunu juillet kalo tile 30 san 2025 Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko ale sen tɛna ye sommet G20 min ni a bɛna kɛ Afrique du Sud jamana o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ Donald Trump ni Afrique du Sud jamana kɔni ɲɛma kɔni u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Afrique du Sud jamana ɲɛma ale bɔra Donald Trump ka jamana kɔni kɔnɔna la hali a ma mɛn u ye sigi ka fɔ minnu kɔni kɛ u ma bɛn ka fɔ ba ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Mali kunnafoni jabarani najabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw kana ɲinɛ dɛ walasa ka se ka fanga don anw na o ye aw de a ye to k'an ka kunnafoniyaw ni ka u emi k'a partager k'a cari diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na a y'aw abonné fana ka caya an ka page YouTube n'an ka page Facebook n'an ka compte TikTok fana ale ka walasa aw ka se ka kunnafoniya sanga a n'a ka wagati Mali kunnafoni bɛ yan aw de kama aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan